Muhammadu khairul wara man jana mumbashira shauki lil khairul bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atoiril mundore yazdadu shauki kullama ayanduraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم تيجي مندم أم تانين الله سبحانه وتعالى فيك وشيطان تورم دينا ولا السنة من دمنا نفلان في أم بزيزالا نسيتك ما ستوك بركاي كاين الله سبحانه وتعالى في على كاكا على يكما على نكسك فرانغا نبارينا أسبترك على كربا صلى الله عليه وسلم كمؤمن حكيم كبارا وبارا ناي سيزالا نما سيزالا نسيتك ما ستوك بركاي كوا بركا بارا كوبتيك olani mamba fika barka dakene sori ka bara lay bi sinzini Allah subhanahu wa ta'ala to ko barkaye ala ba don ki ka jonya don wayi ala ka ala ya sabati olana nya sinzini seti ma sato ko barkaye am salika anga sababu nyumaka waye ka nyini Allah subhanahu wa ta'ala fa kishin ne ma chama sebe masaminyi ala ko ke anga ma nyamaka ala ka sallallahu alaihi wasallam asaba ala ka kiranya na umma asrata mbolo amba barka dani duko ye yene saya kasama nay duko ka yere yoro akat leni ngana munu ngatle bena ni o kera fennu ni ya demenu kan na fole o kelengele na baluna ka laydu ka hatta takhattafahumul mamatu wahidan ba'da wahidi fo saytara na ngana yo kabru do la kelengele am duko ka olu yarwi ka say ka duko ka alkaraba sallallahu alaihi wasallam bona sanmawi alaka kira kanu kama alaka bunye kama aywa awajibe alsalama chamana musoma feka ke alaka bona feka duko kuyi assalamu namboro lambe folidi alsalama chema ana musoma ayuha al-ikhwa mbal assalamu usikum bi taqwallahi al-azim mballa di nyira kun la dile ko ayto nga janga sana Allah subhanahu wa ta'ala ni wa uhadhirukum min ma'siyatihi da'iyat ila azabihi al-alim. Assalamu alaikum mandemu Allah subhanahu wa ta'ala ko femi madayi ay to nga zembo Allah subhanahu wa ta'ala ko tala ne vevla de gen an lahara ko na ja sorole sababu ye mabe mawdan ne vevla de jena ka sey ka mawdana ye lahara ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka ala yakama ala ka baran ko ya anam asama bela jalema wa alamu anna ad-dunya daru nafadan wa ubur. Assalamu ni o korfo temena ma fa alsalama chama ana musoma ambela jele kelengele na kadon ka fo je teme yoro de wa je bani soye je ma dia chuku abilla ba abanana ama kuja chuku abitada cheni abanayi wal akhiratu daru jazaa'in wa dawam. Assalamu tafakkaru wa atabiru ay chisra ka hakili dayele akadon ko la haray saraw mina yoro ye والله هراي دومي سوي ودلا الله سبحانه وتعالى القرآننا والآخرة هي دار الحيواني الله أيوة لا هردي أيوة نينا ما يسوي نينا ما يميناتي با ولا تشكا يحكي تيير الله مسوكي يحكي تيير الله نافورا كل هراي سرو من يوراي ما كان يحكي تيير الله كبارا نيومان جينا يا جانغي كسر نيومان زور الله هرا الله سبحانه يا فواني كبربر لاتكي تشد دكيني دو نيامي فويتالا كو عن لسال الإنسان إلا ما سعى كو فويت بن هذا مدي فايري مينجي وأن سعيه سوف يرى والله حركو كتاو بنايين ما ميناني دوكو بيرفين دو جوغو رايا كي سانفلا جيرا مولا كاسوري دوكو مانا مامي جافا كوي إيرا دي يرا جافا يا ربي أمبي الله سبحانه ديلي على كانغا حكي لماي فالأقل من يتق الله السلام على كرماندو حكي لتيجي جينا يا
ودي مامي ناصرنا الله سبحانه وتعالى ني ويعمل في دنياه لآخرته أكا جنسو سجلا أياك الله هرا نيسجي بسبب يادو كو جنتن أكوني أسوكو نجري مبي nga kiranga lo ndiga bawle ko kwa be ba alquran tienti ko kwa be ba wa waqi'u fana ya jirana kwa be ba basabu mo be kata utaka seki ala kaga hakili mawye hayso sayusa al yawm al qiyamah hakili ma ba don ko al qiyamah ko le bina nyinenga an jismihi fima ablahu kabo afar koloma ala ya son far kolomina kon ala ka jongena ala ka jomso ay far kolo koroki to muna hakili ma ba don ko kiranga lo ndiga bali yen mivo ko ale far kolo nyinenga le bina ta kala qiyamah munyi farkolo koro ala ko wa wal majin horone jin harra wa an umrihi fima afnahu haklima badon ko le bina ta nyinga aka jinyala bo shila ay ashi banka to mina ko le sey kato de lakali amama dayani juru saram masanyefe yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim domi nimmati mademe matseka ayo joma jorola deti nafanya ado aywa nafolati nafanya ado fona mami zerani du suku nyumanya alama ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala kanso du suku nyumana assalamu ne la dilkan da kunya flay ay to nga hakil to anyar la je kana machine nake faka kinya na ko jenti ba ka fezeke ki nyishi je nambara ne je javama ngalo ne nambara ma ka kinya na kwati ba ne je ma o man neke wala o tikila ma ko sa jena wallahi har atiki ma ko bisa jema ja chogo hakilima bado ko ndui anyena mabebi labasa yala wa saye ko fe kiranga lo ndige bali ya fwanyi ko tina tota ka ko namu ku datu ku tote e afrika ka fara nyonga mo manya do nyena ya nga don ko masami yida ha ni o masaye aywa ikoloshi abara belejelela la harabi tajo o masanyefe alakra bako alaka do no ko ya amma akono hono mandon ay kenyu mangelawye akana ke juku mangelawye alkiyama jodo ma minkum min ahadi ma shita awladim hono mandon illa sayukallimuhu rabbuhu fakasor alkiyama daba ma bina pumanyanya laysa bainahu wa bainahu turjumanu ado dalaminata ini daba ma ci ado ere mingede alabi yamar di imma ki ko de nyefo akar akitabaka ere ki ka kele kala moye kefa bi nafsika al yawma alayka hasiba ere wasara yer kun shere nene vamu nedo ane hakilla fereke ni nyame me vlasena do bi boala akara mo nyana kwa bina toida tota kwa nyeti nyini wallahi la ilaha illa huwa sanaqif amama al jalali amina jokorta masanya fa yawm al qiyamah al qiyamah jodo alaka nji nyumana alaka hakili nyumande amma yalil ilamu annana bi fadlillahi subhanahu wa ta'ala nene manyabla matamena balma ke balma so mba fay ka don allah subhanahu wa ta'ala ka samandiya anaka je konnana yalla sana okhara fawqa al-minbar al-fiqh al-maliki an zigra kokora minbar al-fiqh al-maliki 120 malkum an suka kalambulo kono wal kalamu fiha insha Allah ta'ala tatimatu lis-sabiqi ni ala sona bi shina siki awala da juru sirledo wala da temenena sigi temenena wati yanda mboloma ka soro korfo min man lasse o korfo insha Allah ta'ala o debina bolobo foka dafa jango al-salamu ko ka tomata tomana hakili mo ka hakili soronaye akake jisuma ka bon anga jamana fitne ka akake hakili nyumanye ka di hakili tikuma sigita menen walada kana ala shukr abaina angun jorade be lisan sharhul bayani aywa ni wala li dalanaye ka an vaw fo ko barkada aywa haqqa shukri barkada yere la fi qiyamihim qiyam ar-rajul al-wahidi an vaw saraka faranyonga ka ben sura chogomina ka kilenya jurusiri uni nyonje ka damene mali korola fatlebi abani akenyeka ka doni ba belejele wele adoni ba belejele ye wele jabi unana faranyonga tahta riayati idarati tajammu'i aywa wa tahta riayati aywa imamihi wa shaykhihi aywa alwalid alkarim الشيخ الجليل فريد العسري ايوه الشيخ شريف عثمان مدن حيدرة على الصنع aywa jamana doni ba belejele farla nyonga ka groupement bureau national ka wele jabi kana fara nyonga bamako kono ya aywa groupement mahnyema ka bunya anaka karama konna ava anangara mako sabsan wadan haidara ujira ku bolodi nyoma ka dilali minge dinwo de dezabene alay hakle dima ni kumba kenaka wala me ya jaay tele la ijigi bi da chokoroba ka ibada ko chena ati cheka nunu mbalo netu
insha Allah ta'ala ala ka deme be nunu ngana ngoyina ado ayo mali koroni tlebi adoni ba bawde wele jabi kay doni ba baw nana ya siga so doni ba baw nana ya seku doni ba baw nana ya ka damina ayo Tombouctou gawo ayo mali koroni tlebi adoni ba bawde farla nyonga doni ba gere kana je ko majingi nyonyi shitaka yara bunye fini do shitaki ka doni jira shitaka ayo sanu nyina shitaka wari nyini a bele jele nana de ko anga jamana amba dila chogodi anga dine amba dila chogodi anga manvi amba dila chogodi ambe siniye sigi koko jo chogodi ka fatu ka ande ndo asumana ni ama chogorba ufo ni na alabitika ana jaku ya do foka chogorba ufo ku barkada u farla nyonga li difai an aqidatina ko bena nyonni de ke kabo anga ala dana yami هي رأس المشكلة في العالم من فريق نيامي يركون عالم الإسلامي لبي جليا بسلام يا عالمنا بعالم الإسلامي كونا نيلبي جليا بسلام ونيون جن عقيدة كويندو نكا على الدنيا ودي تشي إتاتاي وكما برودني أنو جمانا كيا ودي كرا بلاوية ودي كرا مشيباي ودي كرا سبابوية دمسين دو أنيامينو ما فريقيرو ما فنو فوية شاكا ولا موية ساقا كندكي وتسوغا سوغدو wolola ka sɔrɔ u fɔ bɛ seli ka sɔrɔ u mɔkɛ bɛ seli ka laban o fa kelen olu ka sɛkani kɛlen naji n'o kɛra to la denw bi ayiwa u ka ayiwa nɔnɔfin jala sɔli ko naji ko ye jufɛ min ye sɛkani kɛ k'o tɛ silamɛ ye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne ni bonyani hakili ma yan dɔ de ko min barol fiqh maliki ni ye silamɛ wala da sanama sigiyɔrɔ de ye yanga bo ngalo nige ma ne bi min fɔ yan nye min ye ne bɛ se ka maa seereya ka m'o de fɔ Allahu ya seere wallahi la ilaha illa huwa nye ni min fɔ ne seerera nin dugu kan o tuma ni ko gɛlɛra ka se o hakɛ ma wuli ka jɔ kɛra wajibi ye an fɔ hakili de sɔrɔ o waati la ka wuli ka jɔ k'a fɔ o denmisɛn siyaw ye ko ala danaya dɔ ni min filɛ n'a bɛ ka ɲugu a faw la n'a ye marhumu Demba Wage tɛmɛ n'a fɛ ale Agibu Soso tɛmɛ n'a fɛ ala Saad Touré tɛmɛna fɛ ala Cheikh Ousmane Kalafo tɛmɛna fɛ Cheikh Mouaw Sila tɛmɛna fɛ Cheikh Omar Kangi Jola tɛmɛna fɛ Cheikh Ahmed Hore Nyoba tɛmɛna fɛ Serifi du kelen-kelenna bɛɛ tɛmɛna nin fɛ Mukhtar Kunta n'a denw n'a mɔdenw tɛmɛna nin fɛ jamana maa barikama bɛɛ tɛmɛna nin fɛ ni ɲugunni fala o la de o bana de bɛ e ɲɛna o de y'a to tile bilenni ɲɛ kɔrɔ fo k'olu de tɛgɛ minɛ ka kuma u fɛ cɛkɔrɔbaw ayiwa farala ɲɔgɔn kan ka kuma ko be defa oke ka bɔ an ka ala danaya dɔnni ma ka jira mɔgɔw la minnu n'a ɲaaminen don o ma ko anw bɛ fatu nin kan barisabu an mɔkɛw n'an faw u ye jiri min turu anw y'a jiri ye kaban jiri ye dili minɛ wa jiri suma to suma min a bɛ anw lafiya diɲɛ na walahara a b'an lafiya ni maa min ye hakilima ye taama dama i ka t'i jɔ an ka jamana faso duba ninnu na e bɛ an ka ala danaya dɔnni min an ka tawhid ash'ari min n'a b'a fɔ ko jɔn i n'i ka jɔnya i b'i suili jɔn ɲɔgɔn dɔ ye ala ye min busa i ye ka bonye ka barka ɲini ala bɛ barka do la ale kama min b'a fɔ muso ye k'i suili i cɛ ye min b'a fɔ den ye k'i suili i fa ye min b'a fɔ kalanden ye k'i suili i karamɔgɔ ye n'a sɔrɔ o de tun ye fili ye an sigilen filɛ kɛnɛ min kan yan ko de sigi yan minnu k'o ye fili ye an b'a fɛ olu k'u bolosi jiri junin kelen de ma o sera ka min turu an faw ye jiri turu jamana falen don n'i taara Cheikh Ahmad Masena n'i taara a ka ɲɛnamaya kɛra yɔrɔ minnu na i bɛ kabakoya Mahmoud Abdoulaye Sadou tile tɛmɛna yɔrɔ minnu na n'i taara i bɛ kabakoya Cheikhana Ahmad Hamahulahu ka ɲɛnamaya tɛmɛna yɔrɔ minnu na n'i taara i bɛ kabakoya wallahi n'i taara Cheikh Moutar Kabir Kunti ka tile tɛmɛna yɔrɔ minnu na i bɛ kabakoya nka n'aw ye jiri turu u denw n'u mɔdenw sigi maa suma na bi de n'anw faw farala ɲɔgɔn kan palais de sport la ka sɛbɛnla i haka ko an fara ɲɔgɔn kan kun a defa an aqidatina k'an ka ala danaya dɔnni kɔlɔsi cɛkɔrɔba wallahi la ilaha illa huwa an bɛ fini biri ala yanni ka taa an sa fo sɛgɛ k'a n'a fara a ka nin baara in wafaqtum sawaba a bɛnna sababa ma Allahu subhanahu wa ta'ala shahidun ala dhalika ala y'o seere ye Qur'an nasu y'o seere ye hakilima bɛɛ lajɛlen y'o seere ye alhamdulillahi rabbil alamin wa kadhalika dafa'u an aishina al-musharaki o labanna ko an ka foroba balo an bila ma an bɛ balo cogo min na ko fo ka kuma ɲuman fɔ o la ka jɛ ka balo ko fo k'o don silamɛ bɛɛ kun ma silamɛw ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma anw silamɛw an k'an bolo maana bɔ ani kerecɛnw an ka adamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jamanadenya ɲuman kɛ ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ silamɛw minnu ye masahabu kelen ye khilaful masahabi yi fo ɲɔgɔn bɛ masahabu kɔnɔ olu k'o kɔlɔsi u ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ masahabu kelen ye olu ka ayiwa
khilaful madhahibi mazhabu ni nyonje fo nyongo min be olu ko kolashi almam shafi'i bora misra nyamana ka kana kala malikum na anasufe Allah bane ka doni geturaye ayaka mazhabu sigi ana karamo be fo nyongo masa alawla nga sharia kona nyena wallahi jibe itame doni bada ko almam maliki almam shafi'i ka bigi nofle ay maliku bon anasil lagoshi e may bado jakala ne munu be karamo lagoshi la ashidon baliye de yublala maliku bon anasi almam shafi'i ya tanu fuka ta se asayama ay tanu kan voama o tanu kan ba jira de ko mina fo ni don shiye ta shafi'i la apmi to ka fo de ko izazukara al ulama fa malikun najmu ni yejnie don ba taw togoma maliku ye dolo ngana ucela afonde mako kala afonde mako nyombunye o ye kala de wore kala o tay ahmad ibn hanbali o fana yaka mazhabu sigi o fana ni akramo shafi'i fora nyonga masala chamana ama karamo lagoshi ama ka karamo lagoshi manana na dem son nyebi olu ni machit se ka je dem sen shifin min da kini na numa don la yakatu wala yakara ate foi kala ate foi sebe jamana doni babaw nu sella u kofe shetana bu nega kika seli seki isella min gofe sisa ni nyeti yani yayi ni kadiri yayi ni moriye ni ansaru ye ni ubu yer nega kubutuka ayo seli seki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na nyenin toyi ni fura makene banaina ni madala ko adam sonne ala bi nyonya kiyama barsabu alkira sallallahu alaihi alkira bay mi vo don baw far ko lola ni madala ko bu toyi jena wala mako ko bu toyi lahara opma herbe mina ku taw tegema to robaw ko anga balo foroba balola ikra mako bunye nyere be ngara mako bunye ikra mako bunye ayo ngara mako bunye nyere be tabunye anga jaka mbulo di nyoma nga tasira bunye nyere be ka tasira bunye anga nyene ma yake oka huwa aishu aslafina ode anga manyema temene nga baloyi kanu yahtarimuna fima bainahum wuyirde map mi nyom bunye kojugu nda magara ngana munon togola munon bena tlela fana muhammad zaki sigile ko do fana ani marhumu demba woge bena tlela bara weli o ka nyina ma ya nyom bunye nyonganu nyon karama marhumu demba woge ma bara weli aywa madan talik mbe seku bunye da karama da alhamdulillahi rabbil alamin o de che anga kan min cheta anga choroba yo exemplaire de ke dongo pala de sport la ka jira ko hey demson anyoru munu nya fawye na ala yo noro no ko yama ka don ka ngar sekay anyoru ka tab famu yo bi nyonje do qadiriye do tijaniye do ayo ansaruye do segena kalande do ni ngo na tabe envle ni ka mbolo di nyoma ka jeka do dakeleve ka dakeleve wayru ka jija ka keta wa mamunu den ngene ngani mamunu tan famu yenga ambe ka jija nga keta no kera insha Allah ta'ala la harata mashita la haray ala de tay ni jom hinana nyona ka nyon karama ka nyom bunye ala ka yafa kan nako wa yas'una fi jami' af'alihim wa aqwalihim anga manyama nunu uka dalapma anuka aywa bara abele jelela kumbi tamade bima yuaddi ila taswiyati sufufil muslimin fim bislamu ka safa aywa latle ka islamu du sukun tle nyoma ka islamu do dakeleve ko bo dakeleve wa yasudduna baba ta'assubi tabulu lapasa bonda uyuka nyinama yake ko dade tuku o bele jele kumbi difa'u ka ba mazhabu kelendema o kumbi difa'u ka ba tawhidu kelendema o kumbi difa'u ka ba tasawuful haqiqi ma kafara turqu kabul ayo farfaralika na anga jamana labana bi ninde bayni ka on dese tabulu lapasa ya nga islamaya kasabo kelengele bebi disi goshi ko ne tadama de yayi o min do nga islamaya ko no chokoro wulila ka jo koko de boala itayaye wani nyere tayaye akanu oka ayere bi kanu oka ay nyombonye oka ni mi mbla la nyefe koma ko jana jake ka selo shuka ka dugo koye kaka ko kalifa adaba mama ninde groupe masigi kunye wa uyo bara de ke dongo pala de sport la anga manyamo oka nyina ya bele jele kera okumbe ta'assubu bunda de datuku wa tabaghudi wa tafarqa bayna al muslimin salamo ka nyonkon سلامو كفر فرالي ويوكا نينما يكي وداتو غولي ديلا لذلك قال العلامة الشيخ أحمد بن رحمه الله ودلا الله تعالى كان غانا سنغال كاو كفلاكي أسرب الله سبحانه وتعالى كان يوليو جتراي أتلت مني مامه أكن نينما يكي راتو وتلي واتو لانغورا يعني أنغا جامانا كا إنبانا سيتا نصارى ويما بركة ممنو زوران فيا نو يا فامو يا كافو أنغا كو تسباتي فيو كان نومبالو نيتو برسابو كوبي نونوني على
fuye ama barka mo mina ka tu lasoko yoro la Sheikh Ahmad Bamba be onganawla o tara mara Gabon o ya sigi jiri shumi ngoro ni ngana yisiki ki kote ngu jiri la abe Qur'an kala abe wurde ke amma ko te jefen wore la ko nazara ma ko ma sanatum shay'a aw ma fuike ne mako be jefen na ba besora ya madama ne de sugunye be alala ko ne vitini do ba kere fen selwati sera ala ka getura abe tama kata o ko la kata jido ni zoli ka seljita kani siga sigiro la ka ayu ajoro la ka seli ka soro ki sika temena ka batoy ay sanwolo vlan ko de ko yoro la ne tale Gabo ne taranjo o jiri shu koro atama no ka bo jiri shu koro kata kola a kele seno e sirade de ci kajiri la ko anga makoro no ngbe cheka Allah subhanahu wa ta'ala atale ko ala ya akola aka bara la pasa akofe o duguma koli o te Senegal duguma koli ngale faso Senegal de ala sona ko duguma kolo da ka kalande mo wa ka kalande nga tigiya kono bi u ya sanga yoro koli ka ke misri bay ku karamo no koloshi ka toyi ninde ya ngara boko ka kaso ke yoro ya sigi ngbe yande ninde ya seno e kata kwadala abita jitan ko inde la wa ya kan sanwolo vla kaso sigi ke yande ni ala te foyti sola ni togorba kumai ala toke o ngana de ko Sheikh Ahmad Bamba aka kitabu la fi masalikul jinan ay kitabu mindla na to ko masalikul jinani aya jirana ko tabulo la pasate ci ko tabulo nyuma bebe jonse alama ko ka mbolo di nyoma o ka ko de kunyi ma korote meno nga silamiya yi wa kwanyuru kan jija ka kete wa ko de kade alaye ako makande la wa kullu hurdin yuridul murida la hadratillahi walan yahida ako wurdi tasira bebe kalande se alama wati jenge fiu atlenedo o mingo wurdi ko te cey wala mako beda ado Sheikh Ahmad Bamba don ge turaye wa Allah subhanahu wa ta'ala wali ngana do aka nyina mayala yimin la e balonet se ka dla wa nyana mancha ibokolo la o ma jaku yado ibiso Ahmad Bamba tama walma aywa ika fumine on teme Ahmad Bamba no fe Sheikh Ahmad Bamba ko sawa on tama ila al-Jailani aw intama li Ahmad at-Tijani ako wurdi tasira min nanaka Sheikh Abdul Qadir Jailani ka sirafe walma min nanaka Abu Sheikh Ahmad at-Tijani ka sirafe أو لسواهما من الأقتاب إذ كلهم قطعا على السواب والممنون أنك بسيرا وراوفا من ده أيوة ni wala yu baflayni kada munga ala sutara ko wala nyuma fefe nan wurde ceremony ko kelengele belejele qat an ala sawabi ko tige ngayana ko bebe sababaka basab ulama urasukhuna wudo wa ulama umuttaquna wudo dol sabatile tigudo ala srenye babawdo wa doni baw fana do munu ñu ka doni labara ko ka nyina maya belejele ke ka doni labara opma doni bara no fla farla nyonga ibike masaye ayo o masaya daven sekap mbe ayo Sheikh Ahmad Bamba ko ale yere ni may mi fo ko ale mo tayere ko to na koy ko ale fana yo min doni getura dola ken qawiyan fil ilmi la yubara ko kunyen ngana do doni na mi na nyana manja ako hada maqalu sayyid al mukhtari fil kawkab al waqari la tumari am waka Sheikh Muhtar Kabir Kunti ko ale yene may mi fo ko Sheikh Muhtar Kabir Kunti ka pmode do aka sufiya kitabu kono sufiya kitabu mi nabi wala ko kawkab al waqadu haya sabe qadiriya wurdi istidlalula kadallu jo qadiriya wurdi kulo kelengele bela kade qadiriya deuma o kitabu to de bi wele ko al kawkab al waqadu Muhtar Kunta ya sabe ni mami hakil soro ta'lam anna hadha qadim laysa bi hadith ibado ko groupe ma ye hakila minta tabulu korode do kurate alaka joni mo bette me nafe dina yerati sabati note woni mami hakili sab korodele Allah subhanahu wa ta'ala hikma min bla dina na kunkunyi Allah subhanahu wa ta'ala fe duma ko ka kwa kam min gede aywa ni dina jorani njoro inde la bi seko ke no de ye aywa mo kishili ani mo farali nyonga ani mo doni dakeleve ka bo dakeleve jango mo ka balo lafiya la shika toro kana se shima nazar Allah subhanahu wa ta'ala fe alab soraka ko nyene bo da pamina ni dina de serewla ni ma jugu chayara ni ma nyumayi ni mami hakili dayela bi Allah subhanahu wa ta'ala ye ala fonsire la ka joma fen gura do kerera jien kono mi na ko samero te diine yi nga fen bi nde bede karaba jaku ye bi do nda inde fe o de bi wele jien kono be ko diplomatie ye bonye makande ni aywa ala ye bonye di eme sikiro la ke kera president ay bonye di vana ma sikiro la kera president ay bunye di vana ma sigiro la kara president na fara nyonga kwa bina jeka kodo dila karsa ika pumate chenye karsa andi tukuila karsa ite masabe karsa yenga lote ka shite fala ibi tafwa dama idami tala sabene kala obo sabe iye mabaye ipmana wa oho ipmana itlala wa oho netlala abana ikata ni vana mabaye president wa sigiro la
o fana b'a ta fɔ o b'o fana ta e tilala wa merci monsieur le président e fana ta banna nin fana b'a ta fɔ o b'o kumaw de fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka ayiwa maana fanba bɛnna min kan k'u ka natija b'o la diɲɛ bɛ ka mara ni o de ye n'a kelen o kelen y'i ɲɛ cɔrɔ kelen o kelen na ko karisa ayiwa i ye nin kuma in fɔ n tɛ tiɲɛ ye k'a dɔgɔya sali kɔnɔ o b'a fɔ a ye ko karisa nin di fɔ anw fɛ yan ni maabaw yɛrɛ dama de faralen ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn dɔgɔya t'a la o tuma i b'a dɔn ko an ka cɛkɔrɔbaw ye min jiri min turulen daminɛ hakilima bɛɛ ka kan k'u dɛmɛ maa o maa mako bɛ jamana in silamɛya sabatili la faama o faama mako bɛ jamana in basigili la fandan o fandan ni ala ye hakili d'i ma n'i b'a fɛ jamana in maanifinya ka kɔlɔsi maanifinya kɔrɔlen min b'a fɛ yan ka kɔn hali diinɛ nani ɲɛ ni muso tun bɛ ko to a cɛ ta la n'o ye dɔgɔnin tun bɛ ko to kɔrɔkɛ ta la ni o ye n'o de tun ye jamana in barika yɛrɛ ye yanni ka kɔn diinɛ nani ɲɛ a bɛ komi n'a fɔ o kodɔn o bɛ segin ayiwa ka fara silamɛya ɲuman kan cogo min na kuru kuma ka laɲini ye o de ye an bɛ ala sɔtala deli a faamucogo ɲuman ala k'o di an n'an balima bɛɛ lajɛlen ma o la u ba ninnu nana tuma min na n'u ye nin walada ɲuman in cɛri u ni ɲɔgɔn cɛ u ka baara laban u kelen kelenna bɛɛ ye dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ ayiwa alisilamɛya ye ka dugawu laban di u ka maa ɲɛma an fa an'an karamɔgɔ Cheick Satumani Madani Hayidara ma a ka dakuruɲɛ damadɔ la a ma diɲɛ fansi dɛmɛ a kumana silamɛw fɛ ni bɛn ni kelenya ɲinini ye ka kuma jamanadenw fɛ ni bɛn ni kelenya ɲinini ye ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni dayɛlɛli ye ka jamanadenw lamɛn ka hinɛ u kɔmɔw la ayiwa u ka maralamɔw k'u jate ka hami ni u ka lafiya sɔrɔli ye baara bɛɛ kɛra de ka wallahi la ilaha illa huwa ni maa min taara a ni dungo fɔ a ye min bɔ a da ma bɛna hɔzarnu a ta yɔrɔ ye jigiya ye hɔzarnu akizabul hadisi a ye kuma min bɔ a da a kuma bɛ ye nkalon bɛɛ lajɛlen lafa ye basabu an ka jamana laban na bi an dulɔ bɛ kuma fu la siraw kan ko ninnu u bɛ ka faamaw de dɛmɛ ninnu u ye wari de minɛ ninnu u y'a kɛ tan u y'a kɛ tan a bɛɛ lajɛlen laseli ye jigiya ye tiɲɛ t'a kelen kɔ kɔrɔ hada huwa haqqu ni de ye tiɲɛ fɔlen alisilamɛw ye an bɛ ala deli ala ka faamucogo ɲuman nɔgɔya an n'an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa fi hadith nabiyyihil karim innahu huwas sami'ul alim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي للياطهر المصطفى من مندوري أطائر المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما